hotep fasu dɔ kɛnɛ kulu ka mɔgɔ bɛɛ lajɛlen cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen ka foli di bɛɛ lajɛlen ma an karamɔgɔw kulu kalandenw an kɔrɔw an faw an baw lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen ani ala in ci diinɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen mandekaw aw ni ɲankuma ka bɔ bi ka laseli kɛ silamɛw ka bi jumadonya na jumadonya in ale de ye silamɛw ka ngalontigɛdenw ye jumadonya ale de ye silamɛw ka janfandenw ye u ka labɛn bɛ kɛ nin jumadonya ninnu de fɛ ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka taa ngalonjuguw tigɛ ko ala ko ten ka janfanjuguw tigɛ ko ala ko ten bi sura min b'an bolo bi o ye kodɔn sura de ye ani faamuya sura ka foli di n dɔgɔkɛ ma sulu camu a n'a dɔgɔw a n'a denw n'a kɔrɔw k'aw bɛɛ lajɛlen fo mandenkaw marakababa an bɛ marakaba fo ka bolimɛni fo ayiwa o kɔfɛ an badenkɛ dɔ bɛ yen ko ok an bɛ a yɛrɛ fo ayiwa ani karamɔgɔ wɛrɛ bɛ yen ale ka nimero laban a la fɛn 42 k'an bɛ a yɛrɛ fo n bɛ n tɔgɔma fo bafa k'an bɛ bafa fo buke tarawele k'i yɛrɛ fo ni dɔgɔninw ni i kɔrɔw ani denw a fɔ k'i ni mandenkaya isu kulubali ka yɛrɛ fo jakite kɔrɔba an b'i fo fafere samakɛ an b'i fo ne yɛrɛ dɔgɔkɛ bagayogo bulo samakɛ ka ninnu bɛɛ lajɛlen fo foli kɔfɛ an b'a fɔ kulu cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen ye ka bɛɛ lajɛlen fo dakuruɲɛ kelen musobaw Waraba Jalo an b'i fo i n'i kɔrɔw ani dɔgɔw ani denw mandenkaw bi an b'a fɛ ka kuma bi dɔɔni sabu kuma dɔw la fo kuma dɔw ka kɛ mɔgɔw bɛ se ka faamuya sɔrɔ ko minnu na hakili la sabu mɔgɔw sigilen mɛnna dɔw jɔlen mɛnna dɔw dalen mɛnna ko ala ye mina a bɛɛ ɲɛnabɔ nka a bɛɛ bɛ ka tiɲɛ ala ɲɛna ko ala min ye setigi ye ko ala min ye se ka ko bɛɛ kɛ ka su kɛ tile ye ni ka tile ka su ye o ala kelen k'ale de ye jigiw tugubaga ye jigi bɛɛ bɛ ka tigɛ ale ɲɛna o kosɔn bi an ko fɔ an ka dɔ fɔ bi juma in na mandenkaw ɲɛna hɔrɔnw ɲɛna o ka se a lakaliko la mandenkaw an bɛna ne badenw n ye video min lajigi n'o ye mali dɔnnibaaba dɔ ye ko Usman Sherif Haidara Bangwani na video in a bɛ kuma mun kan o ye mawuludu ye maliyɛn bɛɛ bɛ k'a yɛrɛ fa fɛn min na ko mawuludu maliyɛn bɛɛ bɛ k'a ka baara kɛ ka bɛn fɛn min ma ko mawuludu ko mawuludu min ɲɔgɔn tɛ n'i m'a kɛ karamɔgɔw bɛ kumakan minnu f'i ye n'o ye kira ka bangeni ye ni maa min ban'o na a b'i komi e bana ala la ni maa min dun bana ala la ni ala ko k'a b'i kunna koya a b'a ka alijinɛ a b'o kuma ni i ma ka tila k'i danga ni k'i halaki ni k'i ta tiɲɛ karamɔgɔw b'a fɔ an ye ɲɛ ma
e maa min ma sɔn ka taa mawuludi kɛyɔrɔ la ka taa ala ta lamɛn i mana bɔ ka taa ci o ci la i sen bɛ da kabakuru minnu kan i sen bɛ da kala minnu kan k'a bɛɛ b'i danga mandenkaw anw ye kuma kura wɛrɛ mɛn o mawuludo kura bitugun ko mawuludu in yɛrɛ ko ala mugu taara ala ma mawuludi fɔ mawuludu dun talen bɛ ka kɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ye anw bolo ala kura bi o de la n ka kuma kɔrɔ dɔ la n delila k'a fɔ n ko ni mawuludu ka ye tiɲɛ ye anw ma deli k'a mɛn ko kira dɔ tɛmɛna k'a daminɛ de bɛ adama na fo kana se mamadu ma n'a bɔra mamadu yɛrɛ la anw ma deli k'a mɛn diinɛ karamɔgɔ ninnu si da ko an bɛna nin dɔgɔ mawuludu kɛ a bɛɛ lajɛlen dun bangena yalima aw dun b'a fɔ anw ɲɛna ko kira dɔ ma sɔn kira dɔ ye ko ala ko ten ko kira ninnu kana bɔ ɲɔgɔn na k'a bɛɛ ale ka cibaw de ye mun de la bɛɛ kun sulen bɛ ka ci biri k'i hakili da ko mahamadu ka mawuludu mun de la kira tɔw ka mawuludu aw t'o kuma mɛn mandenkaw fɔ k'a dɔn ko diinɛ ye mɔgɔ ka hakilila de ye wa maa bɛ faamuya kɛ k'i hakili ka bon i bɛ anw ka mandenkaw walima anw ka maliyɛnw i b'u sɔrɔ ni hakilila min ye ka fɛn f'u ye min ka di u hakili ye hali ni nkalon don u bɛ tugu o de kɔ n'o tɛ anw ka mali kɔnɔ dɔnnibaaw ye fɛn o fɛn fɔ anw ɲɛna asuraw mawuludiw u bɛ fɛn o fɛn fɔ nin na lailatul qadr su ko nin bɛɛ lajɛlen n'i ye dugawu o dugawu kɛ ko ala bi o hɛrɛ a b'o d'i ma hɛrɛ ɲinikun ye mun ye lafiya yɛrɛ bɛ sɔrɔ mun nɔfɛ i sagolafɛnw n'a b'i bolo i mago bɛ fɛn o fɛn na o kan ka se ka ni lafiya n'o olu b'i bolo a bɛ fɔ o de ma ko hɛrɛ ni tɔɔrɔ tɛ fila ye ni gɛlɛya tɛ fila ye ni ɲani tɛ fila ye ni kɔnɔguan tɛ fila ye ayiwa anw ka nin fɛ ba maliba kɔnɔ kelen bɛ yen fo maliyɛn k'a dɔn ko nin kuma ninnu ye nkalon de ye mɔgɔ ka hakililaw don malidenw kɛrɛnkɛrɛnnenya malidenw sabu maa bɛ jamana min dɔn o kuma ka ɲi da ka tɛmɛ jamana wɛrɛ kan nka anw ye wolofinw de ye wolofin ye wolofin taabolo in kan n'o ye diinɛ ye an bɛ se ka kuma n'a bɛɛ ye ko ye nka kɛrɛnkɛrɛnnenya maliba in a ye tiɲɛni belebele de ka anw fɛ fɛn min nana di anw ma ko diinɛ a fɔra anw ma ko diinɛ ye bɛn de ye diinɛ nana ɲɛni de kama diinɛ ye ala ta de ye nka a bɛ fɔ anw ye ni o ye silamɛya diinɛ ye ko n'i selila a tɛ fɛn ɲɛ ala ye n'i ma seli a tɛ fɛn ɲɛ ala ye ko ala ka foyi t'a la a bɛɛ bɛ kɛ e yɛrɛ de ye fɛn min bɛ kɛ maa yɛrɛ ye n'i ka hɛrɛ de don mun de la e ka hɛrɛ dɔ bɛ na ka n'o ɲɛfɔ e ye ka tila ka muru ta ka jelew ta ka tamaw ta ka marifaw ta ka sariw ta ko fɔ ni e m'o kɛ k'e ye kafiri mun de la o hɛrɛ nɔfɛ e ka balimaya tiɲɛna e banna i wolowoloden na e banna i wolowolo kɔrɔkɛ la ka ban i wolofa la ka ban i woloba la ka ban i jɛɲɔgɔn na ko sabu ko silamɛ tɛ a dun fɔra ko ala ta de don ka tila k'a fɔ an ye kun wa i y'a kɛ ala ye ala mago t'a la i m'a kɛ ala ye ala mago t'a la e b'a k'i yɛrɛ de ye maa dun bɛ fɛn min k'i yɛrɛ ye n'i m'a kɛ o bɛ e yɛrɛ de kan n'i y'a kɛ o bɛ e yɛrɛ de kan mun de kama dɔ bɛna ni marifa ye ka na ni muru ye ka na e da k'i kantigɛ k'i ka dugu cɛ a nɔfɛ k'i ka jamanadenw minɛ k'u kɛ falatɔw ye
ka kɔngɔ bidow ka kɔngɔ b'olu fa ka tila k'a fɔ ko u ti foro ci kɛ u ti taa mɔni kɛ u ti taa jago kɛ u ti taa bagan gɛn nin bɛɛ bi kɛ silamɛya min nɔfɛ aw ko silamɛya ye Ala ta de ye ko Ala ma maa si karaba wa an b'a k'an yɛrɛ de ye an t'a kɛ maa ye n'i y'a kɛ e de b'a nafa sɔrɔ ne badenw e de bɛna daga kandigɛ o nɔfɛ k'e ka dugu jeni o nɔfɛ k'e ka balimaya tiɲɛ o nɔfɛ k'e ka sinjiya tiɲɛ o nɔfɛ ne ko malidenw wolofɛnw an ka miiri nin diinɛ ko in ma yalima fɛn min bɛ yen k'o ye Ala ta ye ko se ye Ala ta ye n'o ye tiɲɛ ye yalima Ala kɛɲɛna a ka se baara la fo ka mɔgɔw de bila ka na olu kana muru kɛ ka mɔgɔw kantigɛ ka mɔgɔw ka balo jeni ka mɔgɔw ka dugu jeni ne badenw k'o ye Ala ta ye k'a sɔrɔ cidenw min dun bɛ Ala bolo n'o ye mɛlɛkɛw ye olu ye se k'a ka baara kɛ sɛbɛ Ala yɛrɛ ye ko n'a ko kun fayakun k'o bi kɛ dugu dun bɛ ka ci Ala ɲɛna dugu bɛ ka jeni Ala ɲɛna mɔgɔw bɛ ka daga kantigɛ Ala ɲɛna balimayaw tiɲɛna Ala ɲɛna sinjiyaw tiɲɛna Ala ɲɛna sigiɲɔgɔnyaw tiɲɛna Ala ɲɛna den ni faw farala Ala ɲɛna terimaw farala Ala ɲɛna nin bɛɛ bɛ kɛ fɛn min nɔfɛ ko fɛn min ye Ala ta ye ko a ɲɛ bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen na ne badenw yalima nin bɛɛ bɛ se ka tiɲɛ ale ɲɛna ale ma kuma wa ko se bɛ ale ye wa ne badenw setigi dali masa an y'o fɔ a ye anw kamakaw kamitiw ngo ale ma maa ci wa a tɛ maa ci sabu a ye hakili di bɛɛ lajɛlen ma ɲuman ni juguman e yɛrɛ b'o dɔn i yɛrɛ ye maa si ma taa ka taa don tasuma na k'i jɔ k'a ka ɲi a man ɲi maa si ma pɔsɔni dun k'a ka ɲi ko a man ɲi wa maa si ma da bana jugu la k'i ko bana ka ɲi walima k'a man ɲi sabu hakili ka baara o ye o yalima maa dɔ cira ka olu ɲɛf'i ye wa k'a fɔ i kana don tasuma na dɔ y'o f'i ye wa nka ni i yɛrɛ y'i bolo da la n'a ka ɲi n'a man ɲi e b'o dɔn ni bana y'i minɛ ni bana ka ɲi n'a man ɲi n'a ka ɲi e b'o dɔn sabu hakili b'i la nka ne badenw dɔ kana sigi e hakili da la ko Ala de ye fɛn bɛɛ tigi ye Ala de ye se bɛɛ tigi ye ko ni Ala tɛ ko foyi tɛ se ka kɛ k'a sɔrɔ an dun ma bange k'a sɔrɔ duw jɔlen b'an ye mɔbiliw b'an bolo avion b'an bolo an bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la cogo min na dɔgɔtɔrɔso gɛlɛnw da an bolo an ye ka forow ci kɛ diɲɛ min ma o forow kun tɛ yen yalima mɔgɔya hakili sera ka nin bɛɛ dɔn a yɛrɛ ye cogo di jeli de cira jeli ma ko an ka ninnu bɛɛ kɛ an yɛrɛ ye sabu an k'a dɔn k'a fɔ ko hakili de ka se ka bon hakili de ye tiɲɛ ye o de la anw ka fɔlɔmɔɔw ko ten ko maaya ye hakili ye ni hakili bɔra maaya la a bɛ kɛ tɔgɔ jɛ ye sabu hakili de bɛ maaya dafa an ye fataw ye an ye lalɔmaw ye mɔɔw don nka hakili o de y'u jɛ sabu u bɛ baara min kɛ ani hakilitigiw ka baaraw tɛ kelen ye aw ko anw ma ko Ala nin ye bɛɛ ci ka na i kana sujudi bin ale ye ka seli a ye k'a man da foyi kama n'o tɛ Ala min ye mɔgɔw da fɛn min kama n'o tɛ ko fɛn wɛrɛ kana kɛ a ye dɔw bila ka na olu lalomana ma ka dɔw bila ka na olu fatɔla ma ka dɔw bila ka na olu tɛ su ni tile yɛrɛ dɔn fiyewu sabu olu ɲɛ man ɲi bana b'u la u tɛ maaya sawura foyi la se ɲuman t'u bolo kuma tɛ bolo ɲuman ma kuma tɛ hakili ma fo ni maa ye olu yɛlɛmɛ k'u kɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ye olu bɛ sugunata kɛ dilanna cogo min na
o be sofe kɛ dilanate o cogo kelen na yalima maa min nana ko a bɛna sujudi kɛ Ala ye ko ka seli Ala ye o nana min na cogo ma yalima a bɛna seli ni olu ye wa o nɔgɔjugu y'a la wa fo an k'a dɔn ko nin diinɛ nana ka na fɛn min kama no o ye mara ye nin diinɛ nana ka na fɛn min kama no o ye jɔnya ye nin diinɛ nana ka na fɛn min kama no o ye fɛn ɲini sira ye a bɛ k'o baara de kɛ anw fɛ Mande yan anw tɛ foyi la ni jɔnya baara tɛ anw tɛ foyi la ni maafɛmaaya tɛ k'an ka balimaw tiɲɛ dɔ ka papiye sɛbɛnni kama ko Ala ko ten k'an ka sinjɛw tiɲɛ dɔ ka papiye sɛbɛnni kama ko Ala ko ten ne badenw anw ka du cira anw ka dugu cira anw ka jamanaw cira a ma ci foyi la ni Ala ko tɛ maa minnu sigilen bɛ aw da la ko Ala ko ka bɛn kɛ ko Ala kumakan ye kuranɛ ye ko ni o kuranɛ tɛ ko maa kana fɔ k'i bɛ foyi ta ko sabu ko Ala kumakan de bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛ olu maa kelenw dɛ mun de la olu ma se ka bɛn hotep sungu wasa jara an b'i fo ni dɔ ko sungu wasa Tarawele k'i fo k'i badenw fo k'i sinjiw fo k'i kɔrɔ ni dɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo k'a f'i ma ko hotep foli mɛnna ne badenw silamɛ ngalon ni aw ma faamu silamɛ ngalon ni aw ma dɔn an b'a fɛ bi k'an da se a dɔw ma a dɔw b'a la hakilitigiw na faamuya kɛ maa minnu yɛrɛ b'a fɛ ka faamuya kɛ u n'a faamu ko Ala in ko se bɛ ale de ye ko Ala in de ye se bɛɛ lajɛlen tigi ye nka min maa kɔnɔ gan min maa dabali ban silamɛw olu de Ala ka kuma ɲɛfɔbaw ye nka ni silamɛba ninnu bolo dalen bɛ maa minnu kan ko ninnu de bɛ ka Ala ko ɲɛfɔ mɔgɔw ye danaya tɛ olu ka tun sabu an b'a ye ni karamɔgɔ ninnu i b'i den minɛ ka taa di ninnu ma k'u ka kalan Ala ko de la walima i muso k'a ma Ala ko dɔn i bɛ taa fɔ ninnu ye ko ka Ala ko ɲɛfɔ i muso ye walima a yɛrɛ bɛ taa ko ale b'a fɛ ka Ala ko dɔn i b'a ye o karamɔgɔ kelen ninnu de bɛ tila ka ɲɛ ci ka kɛ i muso kan k'o janaya fo ka taa kɔnɔ dawura a bɛ t'o den wolo i fɛ yen walima ka jarabi i muso la k'o kanu fo ka taa e ni muso ka furu sa ka tila k'o furu maa min ko janfa man di Ala ye maa min ko i kana i maaɲɔn tɔɲɔ e ye nin kɛ i maaɲɔn dɔ de la a y'a denmuso d'i ma danaya kama e taara ka taa denmuso ka t'o janaya walima a muso o b'e bolo k'e k'o kalan Ala ko la e taara ka t'o kanu ka kɔnɔ da o la walima k'a furu sa ka bɔ a kun yɛrɛ siɲɛ kelen nka a bɛ ka Ala ɲɛna dɛ nka a kɛyɔrɔ yɛrɛ ye min ye ne bɛ maa kɔnɔ gan an y'a ye a dɔw taara kɛ fo misiri kɔnɔ ne badenw nin kan ka maa kɔnɔ gan nka hali bi kɔnɔgan tɔw bɛ yen an na nin dɔw fɔ mɔgɔw ka faamuya sɔrɔ kow la ka hakili jagabɔ ne badenw k'aw fo Bitɔn Kulubali an b'i yɛrɛ fo k'i jɛɲɔgɔn fo ka kulu maa bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔ la i baden ni sinjiw ka bɛɛ lajɛlen fo mandenkaw mun ye kabako ye diinɛmɔgɔw ko anw ma ko nafolo ko sitanimafɛn don ko nafolo man ɲi ko nafolo bɛ maa ni Ala cɛ tiɲɛ nka ne badenw anw b'a ye bi diinɛmɔgɔw de bɛ ka mɔgɔw janfa nafolo la bi selilaw
minnu bɛ seli fo k'u tɛ fin anw b'a ye bi o diinɛma kelen minnu ko nafolo man ɲi olu diinɛma kelenw de ye milliardaire-tigiw ye bi o diinɛma kelen minnu bɛ yen ko janɛmɛdenw ala tɛ maa minnu fɛ n'a y'u danga k'u halaki olu bolofɛnw olu de kɛmɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw kanufɛnw ye bi n'o ye mobilibaw ye n'o ye miliyari caman ye n'o ye diɲɛ sobaw dagabanaw ye climatiseurs bila a kɔnɔ ni ka fauteuil dagabanaw bila a kɔnɔ ne badenw muso ɲuman bɛ min fɔ k'o ye sitanɛ ye anw taara sɔrɔ o diɲɛ denmusow olu de sigilen bɛ nin diinɛma ninnu kun nka olu b'a fɔ anw ɲɛna ko nin si tɛ fɛn ɲuman ye fɛn min man ɲi e yɛrɛ kɛra o kanuba ye aw tɛna dɔn k'a fɔ ko nin diinɛmɔgɔ ninnu ye mɔgɔw janfa ne badenw ni janfan bɛ anw ka jamana in na ni janfanba bɛ jamanadenw na a kana jigin maa wɛrɛ la nin diinɛmɔgɔ ninnu de anw janfa sabu an y'o dɔn uru ka diinɛ ɲɛmaaba min bɛ yen ko mamadu o mamadu in a fana ye nin janfa in de kɛ sabu mamadu ko ala y'ale ci k'ale kana ɲuman de kɛ nka ɲuman kɛba an nana mun y'o la ale yɛrɛ tun bɛ taa ka taa bin mɔɔw ka duguw kan ka mɔɔw ka duguw ci k'u ka nafolomafɛnw cɛ ko ala nin yɔrɔ n'ale ni mamadu nin yɔrɔ yalima maa ka taa bin maa dɔ kan k'o ka dugu ci ka cɛw fa ka musow kɛ filiyatɔw ye ka denw kɛ yatimɛw ye ka tila ka olu ka mɔgɔw bolo fɛnw cɛ ko ala ko ten ko o y'i ta ye ne badenw a fɔ bingani ye tɛmɛnin kan a fɔ nkalon ye tɛmɛnin kan a fɔ tɔɲɔni ye tɛmɛnin kan mamadu yɛrɛ ye nin baara kɛ diinɛmaw mana nkalon tigɛ anw ye o man ka bali anw na sabu anw b'a dɔn anw ka mande hɔrɔnya na nin ko ninnu tun tɛ anw fɛ mande yan nka diinɛ sera anw fɛ bi mande nin bɛɛ ye fanga sɔrɔ anw fɛ bi mandekaw ko sɛbɛ ala ye ko ala min ye setigi ye ko sɛbɛ tɛ ala min ka se kɔfɛ nka anw bɛna ye ala min bɛ fɔ ko se b'a ye ale ni sitanɛ de bɛ kɔngirɛsi la ɲɔgɔn dan ni fɛn min fɔra k'o ye ala ta ye n'o ye ala ka alikaabaw ye n'o ye ala ka misiriw ye n'olu a bɛ fɔ olu ma ko alamɔgɔbaw an bɛna mun ye ninnu bɛɛ ala ka mɔgɔw ye nka sitanɛ bɛ tila kun ka taa nin bɛɛ nɛgɛ ka nin bɛɛ janfa k'a sɔrɔ dugu jɛ o jɛ an dun m'a mɛn u da ko auzubillahi ko mina shaitanir rajimi ko n'i y'o fɔ ko sitanɛ b'a mabɔ i la nka an bɛ mun ye ala ka misiri sitanɛ bɛ taa don o kɔnɔ ka taa misiri kɔnɔ mɔgɔw bila ɲɔgɔn na olu bɛ ɲɔgɔn bugɔ fo ka taa misiriw datugu an b'a ye silamɛw bɛ ba ɲɔgɔn na u tɛ taa ɲɔgɔn ka misiri la u tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ fo ka taa se u ka saya ma an bɛna mun ye ala ka misiri min n'o ka bon n'a ka misiri bɛɛ ye n'o ye alikaba ye anw b'a ye sitanɛ bɛ taa ye ka taa alikaba yɛrɛ mɔgɔw fereke ɲɔgɔn na fo ka taa accident provoqué ye ka taa maa ba hirika fa sitanɛ kelen ka gɛn kɛ ala bɛna mun fɔ o tigilamɔgɔw ye kun ko maa minnu sara o la
ko olu ye alijina kɔnɔ mɔgɔw ye ne badenw nimnaba bɛ Ala bolo o ye mawutu ye e ma mawuti ci fɔlɔ ka na sitana nana ka na ka baara kɛ ye sitana min gɛn ka bɔ i ka hɛrɛ bɛɛ lajɛlen na sitana kana don e ka alikaba kɔnɔ ka taa accident provoquer ye ka taa maa bahirika fa Ala ɲɛna e bɛ tila kun k'e b'olu don alijina kɔnɔ k'olu kunna jara o de bɛ fɔ anw ye Mande yan sabula sitana ka maa faalen o ka don alijina kɔnɔ maa minnu sara kira ka jadi la olu ka don alijina kɔnɔ mɛlɛkɛ ye maa minnu fa n'o ye mɛlɛkɛ mawutu ye ko n'i ye silamɛ fana ye k'i bɛ taa alijina kɔnɔ an dun b'a ye tuguni an yɛrɛw fɛ yan kun minnu wulilen bɛ k'u jɔ ko fɔ ka sariya tigɛ ni kuranɛ ye n'an ko olu ma ko jahadisiw olu fana ni marifaw don olu bɛ ka mɔgɔw fa a bɛ ka fɔ an ɲɛna kun k'olu ye seelusiw ye nin bɛɛ dun ye sitanɛ ka ko kolokololen de ye nka ko dɔ na ni mɔgɔ min y'i sigi k'a lajɛ k'i miiri kosɛbɛ ko Ala ye rendez-vous di sitanɛ ma ka jɛn ni sitanɛ ka layiduw ye ko a tɛna sitanɛ fa a tɛna bana a tɛna kɔrɔ sitanɛ dun kabini ale yɛrɛ ye diɲɛ da sitanɛ bɛ yen wa sitanɛ tɛ sa ko fɔ diɲɛ wuli maa dun de diɲɛ wuli don dɔn Ala ye layidu min ta sitanɛ ye sitanɛ ka layidu fanga o tilara kun ka taa bonya yɛrɛ Ala ta kan ye maa kanu i ye fɛn fɛn kanu sitanɛ bi ka o bɛɛ tiɲɛ sigilen ɲɛna dun ko k'e y'a danga k'a kunna koya k'a halaki k'a gɛn ka bɔ i ka hɛrɛ la mun bɛ taa sitanɛ se e ka misiriw kɔnɔ mun bɛ taa sitanɛ se e ka alikaba kɔnɔ mun bɛ taa sitanɛ se fo e ka alijinɛ kɔnɔ fo ka taa Adama ni Awa gɛn ka bɔ alijinɛ kɔnɔ ko sabu k'olu ye fɛn min kɛ n'o ma jɛ k'e kangari da u ye k'u kana jiriden dun k'u tugula sitanɛ kɔ k'u ka kuma mɛn e y'olu gɛn mun de ye sitanɛ se k'e Ala ka se to e ye ka mɛlɛkɛw tu i bolo e ɲɛ bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen na ne badenw a ye to an ka miiri ne badenw a ye to an ka hakili jagabɔ hakili mana miiri ka ko kɛ a caman baara i tɛ nimisa o kɔfɛ nka mɔgɔw nana fɔ n ye a ye to an ka da ɲɔgɔn na maa bɛ da kora nka a k'a sɔrɔ i ye miiri fɔlɔ k'a lajɛ dɛ fɛn min nana di anw ma ko Ala a ye to an ka a ɲɛɲini Ala in yalima a mun de ye sitanɛ ye a ko a ye sitanɛ gɛn ka bɔ a ka hɛrɛ la sitanɛ dun bɛ k'a sago kɛ ale la a tɛ ka kuma a bɛ k'a sago kɛ a ka fɛn bɛɛ lajɛlen na yalima sitanɛ yɛrɛ de a muso de ye a tɔgɔ ye Ala yɛrɛ de muso ye sitanɛ ye wa an ka nin m'o dɔn Ala in a dagawuli teri de ye sitanɛ ye wa an m'o dɔn nka ni maa min ye kodɔn lajɛ k'i miiri Ala ko ale ye sitanɛ min gɛn o ye sitanɛ kelen de ye ka bɔ a ka hɛrɛ kɔnɔ nka anw nana mɛn diinɛmɔgɔw fɛ bi ko muso bɛ sitanɛ bolo ko denw b'a bolo nka sitanɛ dun ka muso furu an m'o mɛn wa a ma fɔ anw ɲɛna ko sitanɛ kun ye cɛ ye a ma fɔ anw ɲɛ ko muso kun don mun de la bi sitanɛ bɛna se sɔrɔ bi fo ka musow furu ka denw sɔrɔ ko diɲɛ fan bɛɛ ko sitanɛ n'a a denw bɛ yen anw dun bɛ tila kun k'an ka nafolomuguw cɛ k'an bɛ taa hiji ko ka taa Ala bato ko ka sitanɛ bon o sitanɛ yɛrɛ sigilen bɛ ko Ala ka dugu ye dugu barikama min ye
ko ala ye jamana min kanu ni dugu taabɔ barika la k'o ye Maka ye n'an b'a fɔ ko Saudiya. Sitanɛ yɛrɛ sigi bɛ de. Sitanɛ bɛ taa bon ye san o san, nka sitanɛ tɛ sa, a ti bana, a kunkolo ti sɔgɔ, maa t'a bolo karilen ye kuma t'a sen ma, nka anw bɛ tila sitanɛ bon na ka n'a sɔrɔ anw ka dugu, anw ka jamanaw, anw ka badenw, anw ka sinjiw, sigidaw, sitanɛ n'a mɛn ka nin bɛɛ bila bila ɲɔgɔn na. Yalima e taara fɛn min bɔ fo Maka ka taa miliyɔn joli joli don nafolo la, n'a fɔ avion billet la k'e bɛ taa ala bato ni fɛn min ye ko ka sitanɛ bɔ i dusukun na. Sitanɛ kɛlɛlen fɛ k'a bɔ ni kabakuru ye, e bɛna sɔrɔ sitanɛ nana e ka balimayaw ka n'o tiɲɛ. E bɛna sɔrɔ kuma dɔw la i den dɔw farala, e bɛna sɔrɔ i muso dɔw farala, e bɛna sɔrɔ i muso dɔw olu bɔra ka taa jɛnɛya kɛ ka kɔnɔ ta i kɔfɛ, e bɛna sɔrɔ i den dɔw bɔra ka taa kɔnɔ da dɔw la, e bɛna sɔrɔ i denmuso dɔw bɔra ka taa kɔnɔ ta cɛ wɛrɛw fɛ ka na sani i ka segin cɛ, e bɛna sɔrɔ i ka dugu yɛrɛ a kɛmɛ ka bala wuli dugu dɔw la fo ka ɲɔgɔn f'a ye. A tuma e dun taara sitanɛ bon, yalima sitanɛ bon e ye nafa jumɛn sɔrɔ a la n'a ma kɛ ɲɛ baara kɛ jɔnya baara k'an ka jamana, an ka dugu a hɛrɛ n'a a nafolo k'a cɛ ka taa di Maka ma. Maka mi jɔ, e ka jamana bi ci. Ko de ye nin ala ye, ko se bɛ nin ala ye, ko nin ala in de ye setigi ye. Mandenkaw, a ye to an ka miiri. Mandenkaw, ka min fɔ ye ka bɔ kɛnɛ kɔnɔ, hakili de ye tiɲɛ ye. Mandenkaw, hakili de ye tiɲɛ ye. A ye to an ka hakili baara. Ni hakili ma se ka ko ye, aw hakili bɛ fɛn o fɛn na ko b'a ye, o t'a ye dɛ. Hakili wɛrɛ de bɛ se k'a ɲini k'a ye. A tuma a ye to an ka hakili baara. Ninnu dan bɛ walisɛbɛn minnu cɛ, ko kuranɛ, ko hadisa, ko sira, ne badenw, nin bɛɛ ye dɔw ka hakilila sɛbɛnlen de ye. Minnu sera ka hakililaw baara u ka jamanaw kɔnɔ, u bɛ se k'u ka jamanaw dilan cogo min na u ka hakilila la, olu y'o kumakanw de sɛbɛn. O jamana papiyew de cɛla k'o da so ni ɲaamɛw la, ka tamakisɛw, kalakisɛw, nbamuruw da sanfɛ ka na, ko ala ka kumakan kana di anw ma. N'a y'a miiri, maakɔrɔw b'an na yan, an faw bɛ yen, an baw bɛ yen, an mamusow bɛ yen. Diinɛ in a kununko kɛra olu ɲɛna. U bɛ fɛn o fɛn fɔ a ye Alaji Sɛki Umaru ka temps kɔnɔ, Abdulaye Sɔdu ka temps kɔnɔ, Amadu ka temps kɔnɔ, imami u b'a fɔ min ma ko alimami Samori ninnu ka waati, fɛn o fɛn kɛra a kɔnɔ a waati, a bɛɛ ye diinɛko kɛlɛ de ye. Ka dugu ci, ka maa fa maa ti maa minnu hakɛ dɔn. A si ma kɛ foyi la fo wali hakilila nɔfɛtɔ ko fo a ka ko de ye. Anw ka jamanaw cira o de nɔfɛ. Hali bi o hakilila kelen de bɛ anw ka jamanaw kɔnɔ bi ko fo k'o lawaleya k'o de baara ko ka jamana mara n'o ye. Hakilitigiw, miiribagaw, a kana sɔn. Diinɛ ma jamana si mara, ayi, n'a ma dankari sentanw na. Walima maa tɛ diinɛ maa ye n'a ma dankari u ka hakɛ la, a to kɛ fiyewu. Ne badenw, jamana ɲɛmɔgɔ, masakɛ minnu bɛ jamana kɔnɔ, n'a bɛ ka diinɛ de ta, k'a b'a jigi da diinɛ kan, k'a b'a jigi da ko lahara, karamɔgɔw bɛna o kuma min don aw hakili la,
ka aka masaya bosha aw bolo ko hali ni kɛra masakɛ ye k'i bɛna sa ko n'i kɛra nafolotigi ye k'i bɛna sa a b'a fɔ olu ye ko hali ni kɛra dɔnnibaaba ye k'i bɛna sa min ye tiɲɛ ye o ye hakili ka sebagaya de diinɛ ka mara ye nkalon de ye mɔgɔ hakilila de don mandenkaw diinɛ ka mara ngalon de don mɔgɔ hakilila de don kana mɔgɔ dɔ minɛ k'a kɛ jɔn ye u kana baara kɛ ka di aw ma jamana masakɛw minnu bɛ fanga na bi a kana diinɛ in kɛ ka anw ka ba maliba sariya foyi tigɛ a ye baara kɛ ni hakili ye jamana bɛ se ka jɔ ni hakili de ye jamana ti jɔ ni ala kuma ye dugukolo in bɛ yen bɛɛ y'a jala sɔrɔ yan i b'i débrouiller de k'i ka bugusoni jɔ k'i ka sangasoni jɔ k'i ka étages jɔ nka kana fɔ an ye de ko ni ala tɛ ni ala kumakan tɛ anw minnu bɛ kuma anw tɛ se ka baara kɛ n'an ka kumakan ye n'an ka hakilila ye ko fɔ ala hakilila ala ma so da anw ma yan ala in dun da anw balo fo ni anw olu sera ka min kɛ an yɛrɛ ye cɛsiri la ka tila kun k'an k'an sigi ko ala de bɛna a bɛɛ kɛ wa a bɛɛ tiɲɛnen ye ala in ɲɛna nin ye foyi ma se ka ɲɛnabɔ jamanadenw a ye to an ka baara kɛ ni hakili ye jamanadenw a ye to an ka baara kɛ ni hakili ye jamana faamaw a ye hakili ka jamana baara nka diinɛ tɛ karamɔgɔ jugu ninnu wulilen bɛ bi ka don aw kɔrɔ k'u kɛ aw dɔ ye k'u ka aw ɲi ye ka aw su ka kɛ diinɛ de ka k'u ka jamana mara n'o ye ko walasa u hakilila ye min ye u ka se ka sɔrɔ aw kana sɔn abada n'a y'a kɛ jamana u b'a ci maa minnu ka hakilila don n'o ye arabuw ye arabuw de bɛna jamana tigiya minɛ dɛ an b'u fɔ a ye bi u ko ka nasaraw gɛnna wa arabu minnu b'an fɛ bi olu ka hakilila mɔgɔ minnu b'an fɛ bi u ta ka jugu ni nasaraw ta ye n delila ka nin kuma in fɔ n ko saudiya ambasadi a ye cogo ɲinin na a ka taa ka nin to an fɛ yan kɛlɛ ti ban a kuma man di diinɛmɔgɔw ye wa tiɲɛ de don sabu saudiya de bɛ arabu tɔw ka wari minɛ ka jamana maajugu sara ka na bila an ka jamana kɔnɔ ka na an ka jamana ci olu de bɛ nazara marifaw san ka na anw ka jamanaw ci n'a ye aw bɛ tila kun k'a bɛ tugu o diinɛ kɔ aw kana sɔn tiɲɛ tɛ jama b'u bolo dɛ a kana jama in lajɛ kalon don u tɛ tiɲɛ kan u bɛ hakilila de kan min ka di u ni ye jamana in a bɛ ci k'a ban u sago de y'o ye sabu olu hakilila ye fɛn min bɛ olu da ka fɔ f'a ka k'o de ye o de kosɔn n'i kumana diinɛ ma ko diinɛ dɔgɔyara ko diinɛ dɔgɔyara u tɛ diinɛ fɛ silamɛw tɛ ala juguw don kira juguw don u ye ala nɛni dajaliw don ibilisaw don firawunaw tɛmɛna u bɛ nin bɛɛ lajɛlen fɔ aw ye u ye nin fɔ mɔgɔw ye ko kana kamitiw lamɛn a b'a dɔn nin yɔrɔ de la ko nkalon bɛ karamɔgɔ ninnu da aw kana kamitiw lamɛn mɔgɔw ma aw lamɛn wa bi aw bila kuma na wa san 1000 ani kɔ aw bɛ kuma na ko ala y'a fɔ ko kira y'a fɔ ka tila ka na bɛɛ nkalontigiya hɔrɔnw sigilen ɲɛna aw dama bɛ ka bɛɛ nkalontigiya wa kamitiw bɛ ka kuma o kuma fɔ a bɛɛ bɛ bɔ aw ka kuranɛ de kɔnɔ a n'a ka hadisaw wa an bɛ fɛn fɛn fɔ olu ko maa minnu ye kira kanu olu ye papiye minnu sɛbɛn dɛ an bɛ kuma o de kan mun de kama aw b'a fɔ ko kamitiw kana lamɛn ne bɔgɔla ka n wolo sɔgɔ o ye kɛlɛ ɲɛ ye e y'i ta ɲɛfɔ e ko e tɔgɔlen t'a ɲɛfɔ ko bin kɛra e kan a yɛrɛ ye min kɛ a to a k'o fɔ kɛ o de kosɔn diinɛbaw b'a fɔ ko mɔgɔw kana anw lamɛn sabu u b'a dɔn anw bɛ min fɔ anw b'u ka nkalon de da fiɲɛ na u b'a dɔn u ye nkalonjugu minnu tigɛ mɔgɔw ye anw de b'a dɔn sabu u ye mɔgɔw nɛgɛ k'u ka nafolo minɛ ka mɔgɔw nɛgɛ k'u musow furu sa u k'u musow haramu
uka badona bibina anga dugu be no du bebi o cɛkɔrɔba ɲɛ da a den kan ko silamɛ tɛ dɔw y'u muso furu sa ko silamɛw tɛ dugumɔgɔw bana ɲɔgɔn na ko silamɛw tɛ dugukɔnɔmɔgɔw bana ɲɔgɔn na sigida mɔgɔw bana ɲɔgɔn na ko kasa tɛ silamɛ ye nin bɛɛ bɛ kɛ diinɛ min na nin bɛɛ bɛ kɛ fɛn min nɔfɛ ko ala ta aw kan k'a dɔn k'o tɛ tiɲɛ ye ala ye se k'a ka bɛn kɛ ni se b'a ye fɛn min ka di ale ye o de bɛ kɛ ni se b'ale ye a bɛɛ bɛ tiɲɛ ale ɲɛna fo ni mɔgɔw wulila ka taa min dilan ale yɛrɛ tɛ foyi dilan ko an ka tugu o kɔ anw de ko an tɛ bi an tɛ sini ka kulu maa bɛɛ lajɛlen fo jamana faamaw k'aw fo aw ni baara a y'a cɛsiri jamana in nɔfɛ a ka jamana in baara nka jamana in a kana to diinɛmɔgɔw bolo dɛ u tɛ tiɲɛ ka bi u tɛ tiɲɛ ka sini an bɛ segin kuma in kan u tɛ tiɲɛ ka bi u tɛ tiɲɛ ka sini u tɛ foyi nɔfɛ ni jamana in nafolo tɛ u tɛ foyi nɔfɛ ka jamana in minɛ k'a di arabuw ma u k'a kɛ arabu jamana ye ka anw finmanw ka jɔn finmanw ye arabuw ka ciden de ye nin diinɛma ninnu ye karamɔgɔw an b'a fɔ a ma ko an b'aw bila yan ko kuma cayara a nafa ka dɔgɔ nka n'a y'an ka kuma mɛn karamɔgɔ ni fili bɛ min na an n'an bɔ o fili la sabu maa ni fili tɛ ban n filila man jugu n tɛ sɔn fili ma o de ka jugu diinɛmɔgɔw n'a filila a ye bɔ sa k'a fɔ k'an filila sabu a ye nkalon tigɛ mɔgɔw ye mɔgɔw y'a tiɲɛw ye ka ban an b'a fɔ ko aw dansogo ani ko o tɛ voilà an ka foli bɛɛ lajɛlen silamɛya yɛrɛ binkani de ye quoi n'i y'a mɛn ko silamɛya yɛrɛ de ye ko binkani de parce que ale bɛ na n'a ka hakilila de ye ni e ma sɔn ale ka hakilila mɔ dɔrɔn donc ale bɛ bonbon kuma dɔw ta ou bien ka ko dɔw ta k'olu kɛ e la ou bien ka fɛn dɔ ta k'o ɲɛsin e ma ko ala de y'a fɔ k'ale k'o kɛ quoi voilà silamɛya yɛrɛ ye binkani ye donc kuma mɛ i miiri ka kuma quoi ko k'a fɔ mɔgɔ ko kafiri yɛrɛ dɔrɔn a tɛ hakilila kelen na dɛ o ye dɔgɔyama ye voilà i y'a dɔgɔya fɔlɔ de ko silamɛ ma ka mɔgɔ bɔ mais e yɛrɛ bɛ k'o kuma e bɛ ka kuma bɔ i da kɔnɔ o kelen e bɛ ka dɔgɔyama kɛ mais e tɛ ka fɛ e yɛrɛ bɛ ka dɔgɔyama kɛ silamɛw ka binkani kuma yɛrɛ de o ye kafiri de ye quoi voilà mɔgɔ bonya t'a la parce que n'i y'a mɔgɔninfinya bɔ fɛn kɔnɔ fo ka t'i jɔ fɛn min t'i ye mɔgɔ t'a mankan mɛn k'a fɔ ko e bɛ ka fɛn dɔ de ko o kama dɔrɔn e ni hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ o i bananen de don quoi donc e ni mɔgɔ tɛ diɲɛ kelen kɔnɔ voilà i fɔlen don donc kana ko silamɛ ma ka mɔgɔ bonya silamɛ ma ka mɔgɔ dɔgɔya a donna ta bɔra ta silamɛya yɛrɛ base de y'o ye ni dɔgɔyama ni mɔgɔ dɔgɔyama ni binkani tɛ silamɛya t'a yɔrɔ si a tɛ se ka woyo yɛrɛ quoi a faga yɛrɛ de ye dɔgɔyama ye voilà. karamɔgɔ e k'i yaala bamakɔ bani misiriw bɛ kule karamɔgɔkɛ aw tiɲɛ fɔ bani jɔn bɛ bamakɔ k'i ta mɛn ko sali wele la mikoro bɛ kule fan bɛɛ i tɛ kilo kelen kɛ n'i ma taa bila misiri dɔ la i tɛ 100 mètres kɛ i bɛ taa bila misiri dɔ la a bɛɛ bɛ kule silamɛ min bɛ kɔrɔn fɛ kila ye min fɔ olu tɛ o ye kila ye jumɛn fɔ sisan o ye nkalon de ye mɔgɔ tɛ silamɛ bolo mɔgɔ tɛ olu ka tɔn na i ye kafiri de ye voilà mɔgɔ tɛ olu ka tɔn na ni ko kafiri dɔrɔn mɔgɔ mun t'u ka tɔɔrɔ de i y'a binkani kɛ e wololen den ni mɔgɔ ma deli ka jɛ ko ma foyi ma tɛmɛ a ni ɲɔgɔn cɛ baro kɔ mais i b'a dɔn a t'i ka taabolo la dɔrɔn i b'a wele ko kafiri silamɛya yɛrɛ de y'o ye donc o mɔgɔ kelen munna mɔgɔw nana fɔ makan ka mɔgɔ kafiri binkani de kun wa a b'a fɔ mɔgɔw dama mun ko kafiri binkanikɛlaw de wa kojugu de kɛ yan u ma sɔn a ka taabolo ma dɔrɔn k'a wele ko kafiriw de o bɛɛ la k'i jɔ ko o diinɛ na ko aw ma aw tɛ ban mɔgɔ ma nin de kabako kuma yan n'a bɛ kuma a b'a hakili miiri fɔlɔ i bɛ ka kuma in bɔ i yɛrɛ da kɔnɔ fɔlɔ i b'o lamɛn fɔlɔ o analyse hakili ka sɔrɔ k'a bɔ quoi sinon kuma ko tɛ nin cogoya in dɛ silamɛ de bɛ kɔrɔ mɛ a bɛ den san 5 ka kuma sew de kɛ quoi e ka kafiri de ye jɔn sisan silamɛ ka kafiri ye jɔn ye n'i ye silamɛ ka kafiri ye mɔgɔ min ye i b'o fɔ ani ka kafiri kɔrɔ a kɔrɔ min i b'a kɔrɔ di quoi
silamɛ n'a t'a fɔ mɔgɔ min k'a tɛ hakilila kelen n'a tɛ hakilila kelen tɛ fiyewu hali silamɛw yɛrɛ ma bɛ k'a fɔ ɲɔgɔn ma ko ɲɔgɔn ye kafiriw ye o yɛrɛ dama taabolo yɛrɛ ma bɛ k'o fɔ ɲɔgɔn ma yan nɔ e bɛ n'i jɔ bi bon i b'a ye silamɛ kelen bɛ n'i jɔ k'ale bɛ silamɛya représenter quoi diinɛ yɛrɛ bɛnkan ye mun ye ou bien diinɛ yɛrɛ taabolo ye mun ye dɛ filoka ye mun ye dɛ ale kelen bɛ n'i jɔ k'i wɔ k'a disi de la wa arabuden dɔw kan fo farafin den de bɛna k'ale bɛna o yɛrɛma an ɲɛkili wɔkalen ɲɛna cɛ sabari sa an bonya dɔɔnin quoi ɔ ni silamɛ t'a fɔ mɔgɔ min t'u ka taabolo la kafiri ani mun tɛ hakilila kelen kan kafiri ɔ kafiri kɔrɔ ye fɛn min ye e kan'a fɔ ɔ ani ka kafiri dɔ yira quoi voilà i bɛ kafiri dɔ yira. hotep kamakaw a bɛɛ ni ɲankuma an balimakɛ min bɛ kɛnɛ kɔnɔ k'an bɛ a yɛrɛ fo ne ma fili ko md batarawele k'i yɛrɛ fo ayiwa o kɔfɛ 24 k'an b'a yɛrɛ fo marakaba an b'i yɛrɛ fo karamɔgɔkɛ i ye kuma min fɔ n b'a fɛ k'i ɲininka o la i ka n jaabi o la san'an ka kuma janya komi i ni dɔw bɛ kuma na kɛnɛ kɔnɔ nka basi t'a la ne fɛ ɲininkali kelen de bɛ yen e ko kɛra ko ten ko n'ale taara ko diinɛ in bɛna fara ko kelen dɔrɔn de b'a la min ka ɲi ne b'a fɛ k'a ɲini e fɛ kelen min bɛ yen nɔ n'o o ka ɲi yalima o ye jumɛn kelen ye sira fara minnu bɛ yen sira jumɛn de bɛ yen k'o ka ɲi i ka n bilasira n'o ye o kuma in fana bɛ kuranɛ haya min kɔnɔ i k'o bɔ ka d'a ma an k'o ye ayiwa karamɔgɔ an bɛ yɛrɛ fo ka kulu maa bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ lajɛlen bɛ k'an lamɛn i y'o tɛp. misiriku in dun sa an bɛna a lajɔ a yɛrɛ ka kumakan de la quoi voilà an bɛ ale yɛrɛ ko dɔgɔyama min tɛ kɛ dɛ ale yɛrɛ ka kuma fɔtɔ o da kelen la dɔgɔyama min tɛ kɛ ale yɛrɛ tilara k'o kɛ i n'a fɔ ko ala m'a fɔ cogo min na ka kuma n'a sina bɔ dan kuran kelen ɲɔgɔn fɛ maa tɛ k'a fɔ a kuma min fɔ a sina kɛ k'a da kɔnɔ kuma sɔsɔ yɛrɛ a ma fila ka kuma na ale yɛrɛ de y'o kɛ yan ni hayidara b'a kuma fɔ tiɲɛ don e kana kuranna haya dɔ yira k'a ko silamɛya ye jogo ye kɛ e kana kuranna haya dɔ yira n'a ta k'a ko silamɛya de ye jogo ye voilà silamɛya n'aw hayidara ko silamɛya ko jogo de don seli ninnu tɛ sun ninnu tɛ ko jogo de don e kana haya dɔ yira n'a ta hayidara bɛ k'a da sago fɔ kuma min ka di mɔgɔw tulo da k'o fɔ dɔrɔn ka boli u kan hayidara bɛ k'o de kɛ quoi parce que a b'a dɔn an ka jamana ye danbe jamana mun ye o kɔrɔma kun n'i y'o fɔ dɔrɔn mɔgɔ minnu bɛ yen k'olu tɛ silamɛya la mais jogo ɲuman ka d'u ye olu bɛ sin k'a fɔ non ne yɛrɛ de don hayidara ɲɔgɔnna manipulateur de bɛ yan voilà ka mɔgɔw gosi hakili kan k'a ta minɛ hayidara de y'o kɛ donc n'an m'an ka kuma na an bɛ ka kuma silamɛya kan an tɛ ka kuma hayidara kan na hayidara don kuma in kɔnɔ quoi silamɛya tɛ hayidara ye e ka kira mɔgɔ min fɔ a kɔrɔbɛ mɔgɔ n'o m'o ɲɔgɔn faga fɔlɔ voilà silamɛya a ka mamadu dɛ o y'a mɔgɔ min fɔ a kɔrɔbɛ mɔgɔ n'o m'o ta tilancɛ faga n k'ale kelen y'a mɔgɔ 700 de da k'a minɛ k'a kan tigɛ sagamada kelen a b'o minɛ ka kulusi b'o la si bɛ fɛn o fɛn cɛya la a b'a bɛɛ minɛ k'a kan tigɛ e ka kira de m'o kɛ wa amadu kufani yara gari dɔ olu ka juguya ser'o ma fɔlɔ wa silamɛya kuma dama na ne bɛn yɔrɔ la wa n ko da baara la kuma in de don o la i bɛna hayidara ka kuma de kɛ ka na hinɛ kama hayidara bɛ ka da sago de fɔ donc a to an kana kuma ale kan quoi parce que golofin de cogo an bɛɛ y'o ye donc an ka bɔ hayidara kɔnɔna na quoi hayidara ye maliyɛn de ye a diinɛ foyi tɛ taa minɛ hayidara bolo foyi diinɛ foyi tɛ wuli diɲɛ kɔnɔ arabu fɛ k'u bɛna hayidara ɲininka a la k'a b'o ɲɛnabɔ a b'a n'a da sago de fɔ mali la yan nɔ c'est tout e yɛrɛ ma fɔ sisan ka kuma daminɛ na de voilà e ma fɔ sisan silamɛ wa e y'a mɔgɔ fila k'a kɛ fila de ye i ma mɔgɔ fila k'a kɛ fo wɛrɛ i y'a mɔgɔ fila k'a kɛ fila ye silamɛ ani kafiri silamɛ man ka silamɛ dɔgɔya silamɛ man ka kafiri fɛnɛ dɔgɔya i ye mɔgɔ fila k'a kɛ fila de ye e yɛrɛ de dabara ya mɔgɔ fila k'a kɛ fila ye silamɛ ani kafiri donc mun bɛ silamɛya la o silamɛ mun tɛ silamɛya la o kafiri e yɛrɛ de y'o bɔ i da kɔnɔ sisan ni kafiri tɛ mɔgɔ min tɛ silamɛya la e kana kafiri kɔrɔ fɔ ne ta kafiri kɔrɔ fɔ bamanankan la o la i ka kafiriw yira quoi cɛ an tɛ damara nin fɛn na dɛ kafiri kɔrɔ fɔ bamanankan la ani kafiri ye mɔgɔ min ye e kana o yira ne ko mun ma ka kɔrɔ fɛ n k'u ka juguya ma se mamadu ta ma voilà n'olu ta ye boli tigɛ n ko mamadu kelen mɔgɔ 700 n da k'a kan tigɛ sɔgɔmada kelen kɔrɔbɔmɔgɔ ye cɛ t'o la ko min y'o kɛ fɔlɔ quoi n'olu ye mɔgɔ kan tigɛ olu b'a ta kan tigɛ kelen kelen o ma se u ka mɛtiri niveau ma quoi u b'a ka mamadu de ladege mais o ma se quoi voilà a bolotigɛ in bɔra jɛ in da kɔnɔ mamadu de tɛ wa donc a y'a to mɔgɔw ka fiɲɛ ta sa ni nkalon ninnu da la i b'a bonya quoi ko anw ye kamitiw de donc a bɛ ɲɔgɔn mulasani kumani dɔ olu ti fɔ anw kɔrɔ quoi
ka fɔ ni mɔgɔ yɛrɛ sɔnni kɛ ka bolo tigɛ ɲɔgɔnna kolonbɛliya kuma bɛɛ yan mɔgɔ kɛlen ka fɛn ta feere man ca min tɛ bolotigɛ ye mais kodɔn tɛ diinɛ nin kɔnɔ parce que k'a da kan a bɔra côté min na olu tɛ fɛn kalama olu ka ko bɛ ni juguya de ye quoi cɛ ne ka kuma tɛ silamɛ ko kuma ne ka kuma tɛ misiri wele ko kuma ka sa ne ko mɔgɔ wɛrɛ de bonya tɛ silamɛ yɔrɔ quoi comme e de ko silamɛ man ka silamɛ lebu k'a man ka kafiri fana lebu quoi e de y'o kuma fɔ ne ko i filɛ k'o kuma bɔ i da kɔnɔ yɔrɔ kelen min na dɛ e filɛ ka dɔgɔyama de kɛ silamɛ man ka kafiri dɔgɔya silamɛ man ka silamɛ dɔgɔya o k'a lebu quoi e y'o kuma bɔ i da kɔnɔ e filɛ ka kafiri min fɔ o de ye dɔgɔyama ye mɔgɔ ma tɔgɔ min d'a yɛrɛ la ɔ e ka dimi kuma e y'o kɛ ka tɔgɔ dɔ dɔ tigi la e ka la ka jɔ kɔnɔ e k'o taabolo la ko o ma ka fɛn fɔ mɔgɔ min n'a tɛ hakilila kelen ye mɔgɔ min tɛ hakilila kelen e y'a tɔgɔ dɔ ta ka da o la o yɔrɔnin bɛɛ la kuma de bɛ sɔn ne tɛ misiri ko kuma in nɔfɛ sa voilà o tɔn ka dɔgɔ n bolo cɛ ne t'a fɛ ka kuma hayidara kan sa ni n ko n bɛna kuma hayidara kan o y'a kɛlen mɔgɔ ko ye komi e de ko hayidara bɛ k'a fɔ ko silamɛya ye jogo ye k'an k'an jogo ɲa ne de ye ɲininka hayidara bɛ ko min fɔ ni kuranɛ haya dɔ de bɛ ka fɔ a yira kuranɛ haya dɔ de bɛ k'a ko silamɛya ye jogo de ye ɔ ne k'e kana kuranɛ haya de yira n'an k'o ye ta o hayidara bɛ ka min fɔ ni tiɲɛ de don n'a bɛ ka kuranɛ kumakan de fɔ n'a bɛ ka ni dɔgɔ fɔ o b'i dɔ quoi mais n t'a fɛ ka kuma hayidara yɛrɛ kɛcogo fatan dɔ la ka don a kun sɔnni n donna a kun a kuma ka ca kosɛbɛ kosɛbɛ mais an k'an sama ka bɔ hayidara ka kɛtaw la o komi a bɛ ka kuma a bɛ ka silamɛya de représenter e de ko k'o bɛ ka min fɔ k'o de ye silamɛya ye ɔ e ka na kuranɛ haya dɔ yira la min m'a yira kuranɛ kɔnɔ ka ko silamɛya ye jogo ye voilà ko silamɛya ye jogo de ye an fɔra ko silamɛya ko jogo de ko don ɔ ne b'a fɛ e ka n'o kuranɛ haya yira n na quoi voilà seli tɛ sun tɛ i n'a fɔ hayidara yɛrɛ b'a fɔ cogo min na jogo de don ne b'a fɛ ko kuranɛ haya de dɔrɔn c'est tout ɔ kɔrɔbɛ mɔgɔw fana bɛ ka kɛlɛ min kɛ dɛ u bɛ ka kɛlɛ kɛ komi e ko i ka kira ka kɛlɛ kɛ ni ala ka yamaruya de ye o kɔrɔbɛ mɔgɔw fana bɛ ka kɛlɛ kɛ ni e ka kira ka yamaruya de ye voilà aw ka kira de ko ala y'a fɔ ale na ko ka kɛlɛ kɛ fo ka diinɛ kɛ kelen ye ka diinɛ dɔ don silamɛya diinɛ kelen ma o b'aw ka kira ka liburu kɔnɔ o y'o kala de a fɔra aw ka kɔrɔbɔrɔ ninnu da kɛlɛ a sɛbɛnnen de aw ka kira ka liburu de kɔnɔ tugun ko ni mɔgɔ ko ma sɔn ala ye kelen ye mamadu y'a ka kiriya ani ala ni mamadu y'a fɛn mun kɔn mɔgɔ m'o kɔn k'olu tigila mɔgɔw minɛ k'u faga f'u ka sɔn ka fɔ ala ye kelen ye ani ala y'a fɛn min kɔn ani mamadu y'a fɛn min kɔn wala ka sɔn o ma ou bien wa kiri tɛ tigɛ ni ala ka jiginfɛn ye yɔrɔ o yɔrɔ n'o ye kuranɛ ye wala kiri tɛ tigɛ n'o ye yɔrɔ o yɔrɔ olu ye kafiriw ye donc kɔrɔbɔmɔgɔw bɛ ka kɛlɛ kɛ ni e fana ka kira ka kumakan de ye e tɛ se k'u b'o la o i b'i da sago de fɔ ɔ ne ma da ne aw bɛ kuma ne aw yɛrɛ tulo b'aw mankan de la quoi ɔ ne de y'a fɔ sisan ko kafiri mɔgɔ min tɛ aw ka taabolo la ye donc mɔgɔ min mais a ma se e ma dɛ mɔgɔ min bɛ yen k'a ti e de nana fɔ k'i ka ala kan ka bato min ko ale dalen don fɛn min na k'o man ka bato ɔ o t'i bato kɛ o y'ale ka faamuya de ye o mais je ma tɛmɛ e n'a cɛ k'a wale ɲuman ca lawudi ma tɛmɛ e n'a ɲɔgɔn cɛ fɛ a tɛ e ka tɔ in na dɔrɔn e de taara wele k'a ma da e ka ala kumana fɛn na dɔrɔn ko ala ye bato fɛn ye ɔ e de b'a wele ko kafiri i y'a dɔgɔya e ma dɔgɔya e de ko non ko kafiri t'i fɔ mɔgɔ ma ten e de ma fɔ ko kafiri t'i fɔ mɔgɔ ma ten wa mais aw bɛ kuma est-ce que aw b'a yɛrɛ ka kuma lamɛn voilà e yɛrɛ k'i ka nin ma ninnu lamɛn ne silamɛ ye mɔgɔ bɔ mɔgɔya kɔnɔ tɛ e ka nin ba bɛɛ bɛ ka bɔ da kelen na mɔɔ ni ɲɔgɔn cɛ tɛ miniti 10 a tɛ miniti 5 yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ bɔ nin bɛɛ bɛ ka bɔ e da kelen na ha mais kabako de don ko kafiri ye mɔgɔ min bɛ k'i ti jo i bɛ jo sɔn i bɛ jinaya kɛ i bɛ bulɔmɛ o n'a k'e ka farimayaŋani ye dɛ sinon n'a kɛra kafiri kumaden kelen dɔrɔn de don a bamanankan na kɔni fitiriwale o fitiriwale ye jɔn ye mɔgɔ min banna silamɛw ka ala la olu de ye kafiri ye jo sɔn ko kuma t'a la i bɛ jinaya kɛ kuma t'a la i bɛ nkalonti kɛ kuma t'a la tant que i banna silamɛya ala la mamadu ka cidenya de ma kɛrɛnkɛrɛn mɔgɔ min banna mamadu ka cidenya ma dɔrɔn a bɛ fɔ olu de ma ko kafiriw i bɛna mun wɛrɛ fɔ yan nɔ k'olu ye fitiriwalew ye ɔ mais o bɛɛ la ko k'aw tɛ mɔgɔw dɔgɔya biyakusa ye danaya de ye wa ne kɛlen danaya bɛ mɔgɔninfin yɛrɛ de la kɛ mais biyakusa dannen na mais ni silamɛ ni nin diinɛ ninnu tɛ i t'o ye ko foyi la ko ka da ale la wajibi ɔ i t'u ka kere dɔ yira ne ka kiri tigɛ ne kuranɛ ye n'o bɛ ka kɛ anw ka jamana kɔnɔ n'o tɛ ka kɛ anw ka jamana kɔnɔ e b'o dɔn ne b'o dɔn ɔ e ka mamadu a min fɔ a la ni kiri ma tigɛ ni jamana min kiri ma tigɛ ni kuranɛ ye ɔ ala ka kitabu ye
jamana mɔgɔ ye fɛn min ye e b'o dɔn ne b'o dɔn donc mɔgɔ ninnu bɛ ka Mamadu ka mission na n'u taara e b'o dɔn ne b'o dɔn voilà mɔgɔ fana ma da lahara jɔ dɔw la ani Mamadu Ala ni Mamadu ka fɛn min ko mɔgɔ ye m'o kɔ min kan ka k'o tigilamaw fana na e b'o dɔn ne b'o dɔn voilà jarisi ninnu ma taa bi dugu si kan ko kuranɛ bɛ ka kiri tigɛ a dugu kɔnɔ u ma taa bi dugu si kan ten donc o bɛ ka Mamadu de ladege mais e de b'o f'i dabara la yan voilà e da jɔ ɲini ko mi ka ɲininkali jaabi e bɛ ka kuma kalama de fɔ wa ni mɔgɔ tɛ ka kuma kalama fɔ n'i bɛ kuma na i bɛ ka ɲɛfɔli kɛ ka taa mais e tɛ ka kuma kalama fɔ ko silamɛya tɛ e ta ye o n ko sɛbɛnni dɔ de don livre dɔ de kɔnɔna de don wa livre in woloba tɛ e ye ko mɔgɔ min tɛ ka ɲuman ni juguman fɔ silamɛya gafe la o tɛ e ye dɛ ni min de ye arajo e b'a fɔ ko o de tɛ ɲuman ye ɔ ni min bɛ arajo o ye ɲuman ye a tɛ minɛ ten o voilà a tɛ minɛ ten ɔ e ye ɲininkali dɔ jɔn ne ka n'o ma jaabi i y'o ye n ko silamɛ bɛ tiɲɛ de di a yɛrɛ ma quoi kabako o ye ka kafiri de ye sinon kafiri kɔrɔ de ye fitini wale n'o don bɛɛ ye kafiri ye koyi e y'a ala ye cogo min na e ko ne k'a kɛ ten ne ko ne t'a kɛ ten e ko ne kafiri ne fana ye ala ye cogo min na ne y'a dɔnbaga ye cogo min na ɔ ne k'e k'a kɛ ten e k'e t'a kɛ ten donc e fana ye kafiri de ye o mais silamɛw ye bali de saba ka k'u yɛrɛ la ka se k'olu ta kɛ tiɲɛ ye ɔ olu ma da pa ma dɛ ni mɔgɔ ye ma sɔn a ma kafiri k'olu kan ka faga de f'i ka sɔn olu ka ala in ta ma mais ala yɛrɛ tɛ fagali kɛ olu de bɛ fagali kɛ u bɛ la k'u jɔ ko aw y'a yɛrɛ defan o yɛrɛ defan o yɛrɛ jɛn ye i nana n'i ka marabaliya kuma ka bɔ wo kɔnɔ ka n'o fɔ mɔgɔ ma karisa kana marabaliya kuma in fɔ o ma i ko non ko olu kana la k'a fɔ e ma ko olu kana ma k'e y'i yɛrɛ defan den marabali de bɛ se ka wolo ka n'a fɔ n'a bɔ sɔrɔ k'a ko non ko olu bɛ taabolo min na k'olu k'o bila olu ma sɔn ma ka la k'olu fitiri wale e de wolola fitiri wale ninnu fɛ o cɛ a y'an bonya quoi kuma lankolon fɔ ka nɔgɔ trop mais e bɛ se k'i ka kuma lankolon fɔ cogo min na ko ala dɔ de y'o don da ko ala damaga ye o ala bila koro ni ala jugu sa ko yɛrɛ ale tɛ ka kɛlɛ kɛ dɛ mɔgɔninfinw de b'a ka kɛlɛ kɛ dafɛnw de b'o ala ka kɛlɛ kɛ bɛɛ tɛ dɔn ka fɔ de b'o wɔɔrɔ ko ala ye boli ye o kuma bɛ fɔ a yɛrɛ a tɛ dɔn ka filɛ don kɔrɔ han ka ala tɛ boli ye ale de y'a san da dugu da n ye san da dugu la dabara la o fɔli ka gɛlɛn ne yɛrɛ ko ne y'a san da n ye dugu da don dabara la mais pratiquement zéro ala bɛ nkalon tigɛ ne dɛbɛlɛya bɛ ban aw la aw ka kira de y'a fɔ k'a y'a se sɔrɔ ni terrorisiya de ye ale Mamadu ale y'a se sɔrɔ ni terrorisiya de ye ka mɔgɔw ja tigɛ k'u papa ka fagali jugu kɛ dɛ o ye terrorisiya de Mamadu o b'aw ka kitabu de kɔnɔ Bugari yɛrɛ de kɔnɔ ko Mamadu ko k'ale y'a se sɔrɔ ni terrorisiya de ye ɔ jarisiw bɛ Amadu ko ne u bɛ ka mun de kɛ ni terrorisiya kelen tɛ mais comme ale ta ale bɛ ka fɔ ala y'a fɔ a ye ɔ Amadu kuma de yɛrɛ ka da ye Mamadu ka min fɔ olu ɲɛna ye donc o fana bɛ ka se ɲini n'o terrorisiya de ye o ye Mamadu de kɔ donc Mamadu ka violence Mamadu ka crime min kɛ olu ma se o tasilancɛ ma i bɛna mun fɔ an ye a kuranna haya o tɛ wa a taga kitabu kɔnɔ ye wa ne bana jarisi ninnu na o tɛ bara ne na koyi silamɛw kuma dama ma sɔn ɲɔgɔn na ni silamɛw kuma dama sɔn ne kun ɲɔgɔn na ɔ Umaru ninnu Abubakar ni Ayisa olu ka jama kun di Mamuru ta ɲɔgɔn Ali ka mɔgɔw ni Ayisa ka mɔgɔw kun di Mamuru ta ɲɔgɔn kama ka ɲɔgɔn faga ko fu wala ne bana jarisi ni silamɛw bara ɲɔgɔn na o t'a yira ka ko silamɛ u bɛ ka waleya min k'o tɛ silamɛya dɔ ye koyi o bɛɛ b'a kɔnɔ ba ɲɔgɔnna in b'a kɔnɔ wa fagali fana b'a kɔnɔ voilà fagali in b'a kɔnɔ u ka ba ɲɔgɔnna in b'a kɔnɔ ka ɲɔgɔn erekoni nin ye silamɛ nin tɛ silamɛ o b'a kɔnɔ quoi n'o t'a kɔnɔ Ayisa ni Ali ka mɔgɔw kun di Mamuru ta ɲɔgɔn kama ka ɲɔgɔn faga Mamadu denmuso kun di sa k'a sara ni Umaru kun di kuma ɲɔgɔn fɛ quoi olu datɛlen ɲɔgɔn na olu sara k'a sɔrɔ ni olu ti kuma ɲɔgɔn fɛ voilà Mamadu denmuso su kun di tunu o su ti tunu u la ne bɛn ɲɔgɔn ka kun b'o ni ɲɔgɔn ye donc aw ka ba ɲɔgɔn na o tɛ ko kura ye quoi taga silamɛya histoire kalan k'aw dɔn voilà an b'o kalama i fɔlen de don mais jarisi bɛ ka fɛn o fɛn kɛ a bɛɛ lajɛlen dalu bɛ a ka livre kɔnɔ ye silamɛya livre kɔnɔ komi silamɛya ti minɛ aw kelen na a dalu bɛ taa sɛbɛnni de kɔnɔ donc ne bana min o tɛ se k'o kɛ silamɛ o tɛ se k'o bɔ a la i fɔlen de don ne bana jarisi ninnu na o tɛ bara ne na koyi silamɛw kuma dama ma sɔn ɲɔgɔn na ni silamɛw kuma dama sɔn ne kun ɲɔgɔn na ɔ Umaru ninnu Abubakar ni Ayisa olu ka jama kun di Mamuru ta ɲɔgɔn Ali ka mɔgɔw ni Ayisa ka mɔgɔw kun di Mamuru ta ɲɔgɔn kama ka ɲɔgɔn faga ko fu wala ne bana jarisi ni silamɛw bara ɲɔgɔn na o t'a yira ka ko silamɛ u bɛ ka waleya min k'o tɛ silamɛya dɔ ye koyi o bɛɛ b'a kɔnɔ ba ɲɔgɔnna in b'a kɔnɔ wa fagali fana b'a kɔnɔ voilà
fali in b'a kɔnɔ u ka ban ɲɔgɔn na in b'a kɔnɔ ka ɲɔgɔn erekoni nin ye silamɛ nin tɛ silamɛ o b'a kɔnɔ quoi n'o t'a kɔnɔ Aisha ni Ali ka mɔgɔw kun di Banburu ta ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn faga Mamadu denmuso kun di sa k'a sara ni Umaru kun di kuma ɲɔgɔn fɛ quoi olu datɛlen ɲɔgɔn na olu sara k'a sara ni olu ti kuma ɲɔgɔn fɛ voilà Mamadu denmuso su kun di tunu o su ti tunu u la ne bɛn ɲɔgɔn kan kun b'u ni ɲɔgɔn ye donc aw ka ba ɲɔgɔn na o tɛ ko kura ye quoi taga silamɛya histoire kala ka dɔn voilà an b'o kalama il faut de don mais jarifi bɛ ka fɛn fɛn kɛ a bɛɛ lajɛlen dalu bɛ ka liburu kɔnɔ ye silamɛya liburu kɔnɔ komi silamɛya ti minɛ aw kelen na a dalu bɛ taa sɛbɛnni de kɔnɔ donc ne bana min o se k'o kɛ silamɛ o se k'o bɔ a la il faut de don voilà i ka Mamadu filɛ k'a fɔ yan nɔ Bugari kɔnɔ voilà k'ale y'a se sɔrɔ ni jatigɛli walew de ye quoi terroriste jatigɛ wala a fɔ olu ma ko terreur o de kɔsɔn a bɛ fɔ terroriste ninnu ma ko terreur ka to ka taa mugujugu don k'o foro ka to ka mɔgɔ dɔw faga fɔ minnu bɛ yen olu ka sira cɛ ko mɔgɔ ninnu kunbɛli ma nɔgɔ dɛ donc Mamadu ko k'ale y'a se sɔrɔ n'o de ye o de kɔsɔn mɔgɔ 700 an da tile kelen kɔnɔ k'o faga mɔgɔ ye mɔgɔ 700 minɛ k'o kan tigɛ tile kelen kɔnɔ aw minnu b'a côté la n'a armée tɛ ka ɲɛ cɛ a t'a kɔlɔsi o la voilà Mamadu k'ale y'a se sɔrɔ n'o ye a ma fɔ Ala y'a se d'ale ma ou bien ale tun bɛ tiɲɛ kan ko y'a se d'a ma k'a y'a se sɔrɔ ni terroriste de ye donc jarisu bɛ ka se ɲini ni o terroriste kelen de ye mais comme fɔlɔ mɔgɔ minnu fagara aw tɛ k'olu calculer mɔgɔ a b'a k'olu ka saya jɔ b'olu la k'olu kun ye kafiriw ye mais bi komi bi fagali bɛnna aw balimaw ni aw dɔnbagaw ma ani aw tile ma a b'a ko non ko min bɛ ka faga sisan k'o ye binkani de ye Mamadu filɛ mɔgɔw de olu fana b'a fɔ Mamadu ye binkanikɛla de ye nkalontigɛla de don jatɔ de don donc aw filɛ k'o fɛn kelen de fɔ Amadu Kubani yɛrɛ ka ninnu fana ma u bɛ k'a ladege de u ka mɛtiri de don voilà ni ne silamɛ bɛ kuma ne tɛna ne dalu ye ko silamɛ ne ni silamɛ kelen bɛ kuma na k'a ka sɔn jagojago ye ne bɛ na ni n ka dalu de ye mɔgɔ minnu bɛ ka lamɛnni kɛ ne y'a kuma min fɔ ni tiɲɛ de n'o o b'a ka liburu kɔnɔ n'a t'a liburu kɔnɔ olu bɛ se ka taa vérifier dɔrɔn ne b'a dɔn silamɛ da ka gɛlɛ a ka Ala da ye wa silamɛ ye min dɔn a ka Ala to dɔn n ko aw ka tigɛ Ala dɔn ni aw tigɛra a ka Ala dɔn n ko de kosɔn aw bɛ k'a défendre n'a dabara ye sinon ni se bɛ b'a ye a t'a bɔ aw ye kumaw donc n'aw y'a kɛ ko o tɛ bala ne na voilà il faut hali ni e ye ba Buhari la n'o tɛ bala ne na voilà a kuranɛ haya fɛnɛ de ko Ala ko a ni n'a ka nafolo san a ka kɛlɛ k'ale ka sanci la a ni n'a ka nafolo a bɛ mɔgɔw faga mɔgɔw fɛnɛ b'a faga jarisu bɛ ka mun de kɛ ne tɛ dɔw bɛna se min fɔ an ɲɛna nin bɛɛ kɔfɛ quoi donc n ko silamɛ u t'u yɛrɛ dɔn quoi aw t'a yɛrɛ dɔn jɔn de ye ko in na jɔn kana k'a bɛna kotigiw ka ko kɛcogoya yɛlɛma voilà jɔn kana k'a bɛna mɔgɔ ka kotigiw yɛlɛma mais o tɛ min b'a faamuya fɛnɛ jɔn fɛnɛ kɛra ni mɔgɔ min taara ka bila ka kɛ jɔn ɲɛmɔgɔ ye jɔn kɛra jɔn chef o fɛnɛ t'a fɛ jɔnya ka dabila parce que o fɛnɛ lafiyalen de ka tɛmɛ jɔn tɔw kan aw ka ko in y'o ye quoi o Mamadu ɲɔgɔnna binkanikɛla kun tɛ voilà o binkani kelen de o filɛ o de la kɛnɛkanko de don n'i ya mɔgɔnifin kɛ mɔgɔ ɲuman ye dabara la k'a sɔrɔ a jogo la ko mɔgɔ ɲuman tɛ ni mɔgɔ min ka b'a ladege forcé a bɛna juguman in de kɛ dɛ mais n'i ye mɔgɔnifin kɛ mɔgɔ jugu ye dabara la k'a sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la a jogo la mɔgɔ jugu kun tɛ kojugukɛla kun tɛ mɔgɔ o mɔgɔ k'a b'a ladege o tigi la ma se ka kɛ mɔgɔ jugu ye cogo si la donc aw ka Mamadu ta in de kɛra ten voilà a y'a pare a dabara la mais jogo la nkalon don a ladege mɔgɔ minnu ko b'a ladege yɛrɛ yɛrɛ de voilà o tɛ fagalikɛla ninnu de ye mais aw ta tɔ a yɔrɔ silamɛ nafigiw de y'o ye donc n de e ka dɔ bɔ silamɛya la bi ko mɔgɔ minnu nana ka na don silamɛya la k'olu de ko minnu nana don a la a tiɲɛni kama u b'a kuma ni minnu k'olu tɛ a la nin b'a yira Abubakari ninnu si kun tɛ silamɛya sa kɛ Ali ninnu olu dɔw tɛna kɛ silamɛya parce que Ali de ni Ali denmuso de ye Aminata ye voilà Aminata ni Abubakari ni Umaru ne kɛlɛla Mamadu ka tiɲɛ ko nɔfɛ tellement ko kɛra sa dɔw ko ka bese k'a gosi a galaka la dɔw k'a tor'o la voilà a su yɛrɛ ma se ka yɔrɔ dɔn nin bɛɛ minɛ ka faga nin tɔ ninnu bɛɛ minɛ ka faga ɲɔgɔn ɲɛna ye foyi ma bɔ a la mais kabako don quoi n'o kɛra silamɛya jugu ka Haidara yɛrɛ ka kuma b'a la dɛ voilà n'o kɛra silamɛya jugu ye i ye Haidara min fɔ k'i ka poids sɔrɔ la Haidara silamɛya jugu ye o la fɛnɛ parce que Haidara de fɛnɛ y'a fɔ dɛ voilà Haidara y'a fɔ Manjɛ Baro y'a fɔ ni silamɛya jugu de y'a fɔ ko ninnu ka bila ɲɔgɔn na mɔgɔ minnu y'a fɔ ko ninnu bilara ɲɔgɔn na Aisha ni Abubakari Umaru ninnu kɛlɛla u y'a Mamadu ka tiɲɛ diya a la fo k'a kɛ kɛlɛba a sara ka sɔrɔ u tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ ni silamɛya jugu ka kuma de y'o ye Haidara ye silamɛya jugu fɛnɛ ye komi e ka Ala dɔ y'o ye il faut de parce que o y'a fɔ voilà
silamɛya ka mɔgɔ lamɔni de do kɛ a ka kira ngalondigɛla ye a ma fɔ o kɔ a ma fɔ k'ale taara jahanama kɔnɔ k'a ye k'a fɔ muso de ka ca o kɔnɔ ka sɔgɔ o fɛn bɛɛ kan dɔw sirilen o da la dɔw sirilen o nɛn na biɲɛ sɔgɔlen don dɔw disi fɛ ka taa b'u kɔfɛ kira ngalondigɛla ye m'o fɔ wa aw ko ni kiri tigɛra ko mɔgɔw bɛ taa fɛn min kɔnɔ a ko non k'i taara sɔrɔ muso caman n'i b'o kɔnɔ voilà mais a ma cɛ o kan a taara alijinɛ kɔnɔ a taara jɔn sɔrɔ yen nɔ a ma kuma o kan a mɔgɔ dɔ ma sa a bɛ sin k'i jɔ ko karisa taara jahanama kɔnɔ kabako don quoi mɔgɔ min y'a kuma fɔ dɛ silamɛya ka mɔgɔ lamɔnen de don donc komi Hayidara fɔrɔlen don o pebulu dalen don o la o fɔrɔlen don a ngalontigɛ façon ninnu fɛnɛ donc o fana bɛ k'i sigi k'a ɲɛfɔ pour que jama caman n'a lamɛn quoi voilà i fɔlen don o de kosɔn n'i kana na Hayidara ka kuma ye n kana don a kun quoi